balma mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ professeur Ousmane Eric Jakite ka aw ladɔnniya ko bi ye tɛnɛn ye octobre kalo tile 25 ka taa bila karidon na octobre kalo tile 30 farafin kalo tile 20 o dafala ka bɛn bi ma ka taa bila farafin kalo tile 26 la dolo jate la kawla kalo filanan tile 3 o dafala ka bɛn bi ma ka taa bila kawla kalo filanan tile 9 na ni dɔgɔkun kɔnɔna na doloba fila nɔrɔ barakalen don ka ɲɛsi bɛɛ lajɛlen ma o ye doloba fila jumɛn ye n'an ko ma ko marsi ni nazaraw ko marsi ni anw ko a ma ko hɔku ni arabuw ko a ma ko mariku o mariku dolo ani Pluton ni anw yɛrɛ b'a wele ko saritigi olu nɔrɔ de barakalen don ka ɲɛsi dugumakolo kan ni wagati kɔnɔna na an bi kawla kalo filanan na an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ marisi kalo tile 21 na ka n'a bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ ma beliyew ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw beliyew ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ yɛlɛdaw ani wasaw olu ɲɛsinen don aw ma kibaruya dumanw kibaruya nafamaw yɔrɔjanfɛ kibaruyaw a b'a yira k'a fɔ aw ka wulikajɔw banba ni dɔgɔkun kɔnɔna na a ka ca la aw bɛ wulikajɔ minnu banba k'aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ cɛ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati aw bɛ se k'aw jigida garisigɛw kan garisigɛ balilenw ni dɔgɔkun ye aw ka dɔgɔkun ye ni aw bɛ se aw k'a ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen banba ka bɛn ni dɔgɔkun ma farigan bɛ mɔgɔ minnu na olu ka farigan fiɲɛ bɛ bɔ ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ avril kalo tile 21 na ka n'a bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisigɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala adama ka so funteni kalo filanan denw toro ni dɔgɔkun kɔnɔna na bana min fanga ka bon aw ka wulikajɔw kan aw ka siraw kan bana min fanga ka bon aw ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn lafaamuya gɛlɛya bɛ o la aw jigi kun dalen don fɛn dɔw kan yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛla la ko gɛlɛya bɛ se ka don olu sɔrɔli la aw bɛna kibaruyaw de mɛn kibaruya minnu ni aw bɛna nata a la kamasɔrɔ a ka gɛlɛn kibaruya ninnu ka se ka bɔ a sira ma ka kibaruya ninnu dun ye kibaruya dumanw ye ka ɲɛsin aw ma aw bɛna mankutu caman de mɛn ni dɔgɔkun kɔnɔna na kɛnɛya olu sinsinnen don ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni dɔgɔkun kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ mai kalo tile 21 na ka n'a bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badu denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Dawuda ka so funteni kalo sabanan denw Gémeaux ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka miirina kow ka ca nka aw bɛ miiriya minnu ta ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw ye miiriya ɲumanw ta ka ɲɛsin aw yɛrɛbakun ma kamasɔrɔ ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka hakilina kow ma basigi a ka di aw ye aw ka laɲiniw ka se ka tɛmɛ cogoya min na nɔgɔya bɛ se ka don olu la cogoya min na gɛlɛya bɛ se ka don olu la k'a sababu kɛ aw yɛrɛ ka yeli cogo ye ni aw bɛ se aw ka ko nɔgɔya aw yɛrɛ bolo ni aw ye doni ta ka da aw kunna a tɛ se doni min kɔrɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ cɛ aw bɛ se ka dusukasiw ani mankanw aw bɛ se ka olu sɔrɔ fo aw ka kun ni aw yɛrɛ ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na bolofɛn yɛrɛkɛw olu kun dalen don aw kan dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw fasoso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Idirisa ka so samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko fɔɲɔgɔnkɔ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a ka gɛlɛn aw ni mɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn faamuya i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a fɛ a ka kɛ cogoya min na fo aw k'aw bolo da aw dusu kan k'aw dusu faga k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka nɔgɔya don aw ka dɔgɔkun kibaruya la dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw farigan misɛnninw olu kun dalen don aw kan ani sumaya walew aw ka ko bɛ se ka sumaya dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 21 na ka n'a bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion denɲɔgɔnso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Iburahima ka so samiya kalo filanan denw Lion ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ yɛlɛdaw olu kun dalen don aw kan kosɛbɛ wa kɛnɛya olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw garisigɛw
ballenw ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati ko aw bɛ se ka aw jigi da olu kan wa aw kanunen don nin dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ a ka ca la fɛn caman bɛ yen ni aw y'aw bolo don a la walima na aw kumakanw olu bɛ se ka nafaw lase aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw bɛ se aw ka aw jija ka wulikajɔ banba k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati o la dɔgɔkun bɛ se ka tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la n'o tɛ fo ni aw yɛrɛ kɛla aw yɛrɛ ma jugu n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ ut kalo tile 23 la ka n'a bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma viergew dimisodenw mɔgɔ minnu bɔgɔta la isa ka so samiya kalo sabanan denw viergew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilisigiw olu bɛ aw kun kan aw ni mɔgɔ kuraw ni ɲɔgɔn cɛ ani jɛɲɔgɔnya walew olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma kumakan dumanw olu ɲɛsinnen don ka ɲɛsin aw ma nka fɛn min bɛ tali kɛ sɔrɔ kan k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw bolofɛn yɛrɛkɛw olu de bɛ se ka aw sɔrɔ aw bɛ se ka bɔli min kɛ a ka gɛlɛ ko aw ka se ka o sɔrɔ kɛ ka don ni aw bɛ se aw ka musaka bɔtaw aw ka o jateminɛ n'o tɛ aw bɛ se ka kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw fɛ n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balanso furuso denw mɔgɔ minnu bɔgɔta la umaru ka so kawla kalo fɔlɔ denw balanso ni dɔgɔkun kɔnɔna na wasaw ni yɛlɛdaw bɛ aw ye nka a caman bɛ sɔrɔ cikan siraw fɛ walima nɛgɛjuru siraw fɛ kunnafoni siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma jigiya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na wa ni aw bɛ se fana aw ka hakili to aw yɛrɛ la dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la bingani walew aw ka se ka hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ bingani walew bɛ se ka ta ka aw sɛgɛrɛ n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka n'a bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔta la ayuba ka so kawla kalo filanan denw scorpion ni dɔgɔkun kɔnɔna na fariganw olu kundalen don aw kan ni sumaya walew garisigɛw o ma basigi wa aw bɛ se ka hakili to aw yɛrɛ la bɔta o fanga bɛ se ka bonya ka tɛmɛ donta kan ni aw bɛ se aw ka wulikajɔ banba kamasɔrɔ ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ se ka kunbɛ cogo sɔrɔ a la dɔgɔkun kɔni tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma sɔrɔ siraw datugulen don ka ɲɛsin aw ma fariganw olu kundalen don aw kan k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma sagitɛrɛw sirasodenw mɔgɔ minnu bɔgɔta la halaw tala ka so kawla kalo sabanan denw sagitɛrɛw ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko kow ka can ka ɲɛsin aw ma ni aw ko k'a b'a bɛɛ ɲɛnabɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na ko aw bɛna bɛɛ tiɲɛ kamasɔrɔ ko hakilina kow mɔgɔw ka kumaw aw bɛ se ka olu bilasira cogoya min na ani aw o faralen aw yɛrɛ fana ka kow kan ko kunkolola kow ka ca nin dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ ni aw ka hakili jagabɔ wagati ye ni aw bɛ se aw ka hakili jagabɔ nka ni aw ko ko a bɛna wulikajɔ ninnu bɛɛ sabati aw ka hakilina ko bɛɛ lajɛlen sabati a bɛ se ka kɛ sababu ye hakilina ko ninnu a bɛɛ lajɛlen bɛ tila ka kɛ birisa ɲagami ye aw bolo n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati kɛnɛyaw siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 23 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw mɔgɔ minnu bɔgɔta la masa solomana ka so capricorne fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne ni dɔgɔkun kɔnɔna na yɛlɛdaw ni wasaw ɲɛsinnen don aw ma kibaruya dumanw kibaruya nafamaw yɔrɔ janfɛ kibaruyaw wa a ka ca la aw yɛrɛ dalakan bɛ se ka ko caman dilan aw ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye mɔgɔw ka bonya bɛ aw kan k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati nka k'a daminɛ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw bɛ se ka hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ ni layidukan tɛmɛna aw ni mɔgɔ cɛ musaka ko ta fanfɛla la ko gɛlɛya bɛ se ka don olu la ni aw bɛ se aw ka hakili to aw ka wari bɔtaw la a bɛ wari bɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw ka jateminɛ kɛ a la n'o tɛ a caman bɛ na kɛ i b'a fɔ a bɛ wari min bɔ a bɛ kɛ i n'a fɔ wari fu ye o dusukasi bɛ se ka aw sɛgɛn dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔta la badara ali ka so fonɛnɛ kalo filanan denw verseau
nin dɔgɔkun kɔnɔna na banamini o fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma wulikajɔw ka di aw ye ka wulikajɔw kɛ cogo cogo i b'a ye banamini bɛna don a ko la kuma ɲɔgɔnya aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛla la walasa aw ka nafa a bɛ se k'a sɔrɔ cogoya min na ko gɛlɛya bɛ se ka don o la wa ni aw ye juru don mɔgɔ la nin dɔgɔkun kɔnɔna na a tɛ sɔrɔ gɛlɛya bɛ se ka don olu sarali la ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati wa layidu kan bɛ aw ni mɔgɔ minnu cɛ musakako ta fanfɛ aw bɛ se ka aw jigi da olu kan dɔgɔkun nataw kɔnɔna na a ka gɛlɛn aw ka se ka wasa aw ka wasa hakilina ko ka se ka sabati dibi bi aw ka sira kan nin dɔgɔkun kɔnɔna na ni fɛn min sɔrɔla mɔgɔw la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la fo aw ka hakili to aw yɛrɛ la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson jugusodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la nuhun ka so fonɛnɛ kalo sabanan denw poisson ni dɔgɔkun kɔnɔna na yɛlɛdaw bɛ aw ye kibaruya siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma jigisigi kuma caman bɛna ɲɛsin aw ma o jigisigi kuma ninnu aw bɛ se ka olu jaabi o don nataw kɔnɔna na minnu bɛna aw hakili sigi don nataw kɔnɔna na nka ni aw ko ko aw ka a bɛɛ lajɛlen waleya ni dɔgɔkun kɔnɔna na gɛlɛya bɛ don olu la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ ka na se dɔgɔkun cɛmancɛ yɔrɔ wagatiw ma garisɛgɛ balilenw aw bɛ se ka aw jigi da olu kan farigan bɛ mɔgɔ minnu na olu ka farigan fiɲɛ bɛna bɔ ni dɔgɔkun k'a daminɛ dɔgɔkun cɛmancɛ yɔrɔ wagati ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye balima mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba ni de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ka aw ladɔnniya ko an bɛ kawla kalo filanan na an bɛ sukɔrɔpiyɔ mɔgɔw ka wagati la n'o ye ayuba an bɛ ayuba an donna sukɔrɔpiyɔ mɔgɔw ka wagati kɔnɔna na ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko mɔgɔw dusu bɛna bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ ni o dɔgɔkun kɔnɔna na fo bɛɛ lajɛlen ka se ka i yɛrɛ minɛ ka se k'i dusu faga ni dɔgɔkun kɔnɔna na n'o tɛ ko fitinin a bɛ se ka taa ka i bolo dan jamakulu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ni ne bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaru la n ti bɔ kɛnɛ kɔnɔ fiyewu ni ma karamɔgɔkɛ ani mɔkɛ fo karamɔgɔ mamadu daw kucala kɔkɔ n ka foli bɛ kucala ka bɛɛ lajɛlen a tɔgɔ la an b'a fɔ la ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na ala ka jamana in basigi